Bien joué kalo kile mugan ani shege san ba fila ni mugan ani kelen sɛgɛnbali ɲinɛnbalo o ye aw de an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ a b'aw sigi kan aw ka kunnafoni ale makɔnɔ sanga a n'a ka wagati Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ a waatiw kɔni nin ye o seli a y'aw bisimila. Amanga bi kunnafoni ni ka o daminɛ ni bilakaw ka dugu o kɔnɔ ni wagati na bingani wale o be ka caya bilakaw olu ka sira la kosɛbɛ bila yɛrɛ ale be Segu o mara la juwe kalo kile mugan ani wɔɔrɔ tɛmɛnen na sa bolimafɛn min ni a be maaw ta ka taa n'u ye dugutagaw la ka taa se remorku fila o ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw bingani wale kɔni tara ka ni bolimafɛn ninnu ni ka olu sɛgɛrɛ Segu sira o la a kɔni yirala ka fɔ lakana tigilamaw fɛ ko maa kɔni ma faga ni maa ninnu fɛ wa maa fana ma jogi nka dugutagala ninnu kɔni bololaminɛw u taara ni dugutagala ninnu kɔni bololamina o bɛɛ u ka wolomasiri tabɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw sigira sen kan. N'an bɔra Segu an bɛ taga Sikaso o mara la defu kimɛliw ni o ye a farikolo ɲɛnajɛw ye sa olu kɔni tun daminɛna kunu Sikasokaw fɛ yen nɔ juwe kalo tile mugan ani wɔɔrɔ min ni a baara o ma se ka kɛ u ka dugu marabagaw ka fɔ la sa ko u ka lakɔlikaramɔgɔ olu kɔni ye nin baara ye ni ka ale ɲɔngiri lakɔlikaramɔgɔ 30 la sa lakɔlikaramɔgɔ 5 o de ye u ka wele ni ka o jaabi. Sikaso tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taga Kayikaw olu fɛ yen nɔ Kayinifelu sira o la sa olu kɔni denmisɛnw bi juwe kalo tile mugan ani shegi olu kɔni bɛna a sira ni ka a tigɛ ka sababuya kɛ k'u y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ ka fɔ ko sira in ale kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen don u ka sira ninnu ni ka a dilan u ma kala don ɲin na ni ka bɛn ni a ye o de la kɔni olu bɛna sira in ni ka a tigɛ nin wagati in na. Amadu Jaje Sangare ale be patrona o ɲɛmaya la ni o ye an ka sɔrɔ bozonbaw ka yɔrɔ o ye kabini octobre kalo san 2020 o kɔnɔ la ni a kɛra o ɲɛma ye Amadu Jaje Sangare sa ale kɔni ka laɲini ye min sa o de ye an ka jamana basigi ani kelenya o be se ka na a kɔnɔna la cogoya min na ani an ka jamana be gɛlɛya min kɔnɔ jamana ale be se ka bɔ ni gɛlɛya in o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na sa Alassane Dramane Ouattara ale ni Laurent Gbagbo ni maa fila kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kunu u ka palais présidentiel o kɔnɔna la sa k'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2010 kana se san 2011 ma Laurent Gbagbo ale ni Alassane Dramane Ouattara u kun karila ɲɔgɔn na k'a sababuya kɛ kalafili o ye u kun ma fɔ ka bɛn kɛ ale la kunu kɔni u ye sigi ka kuma ni ka o kɛ sigi ka kuma min yɛrɛ ni a ye tali kɛ lɛrɛ kelen o bɔɲɔngo kan u kɔni bɔra wagati min na sa a yirala ka fɔ nin cɛba fila ninnu u kɔni tun kelen don ka u tɛgɛ ni ka o di ɲɔgɔn ma o bɛ bɛn ani kelenya ni ka o fɔ Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna la. Kana tuguni Centrafrique ka jamana ye u ka kɛlɛkɛcɛden dɔ o kɔni fagara casque bleu kelen o jogina fo ka taa se u ka finitigi gansan ma caman olu fana jogina a kɛra u ka dugu min na sa o de o bɛ a kɛra tɛnɛ tɛmɛnen na. Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw ni kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yan'o cɛ sa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaaw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.